Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo a musaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to sebe awle anga nega juru strala e ma mi fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala a wo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala tarata ye janvier kalo kile 30 san 2024 aw bisimila mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan kunnafoni daminɛna an ma ladɔniya k'a fɔ nin tile fila in na mali ale yɛrɛ kɔni furusiri fɛn yɛrɛ kɔni accord alger a ye furusiri o danna o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ cɛncɛn ka jamana saba minnu yɛrɛ ye jɛkulu sigi ni o bɛ wele ko AES jamanaw mali burkina ani ni niger olu yɛrɛ fɛnɛ tilala tuguni ka dansigili kɛ fɛn yɛrɛ kɔni CEDEAO ye tigɛdi ɲɔgɔnma min ni o kun u ni ɲɔgɔn cɛ ko o yɛrɛ kɔni tigɛ o hokumu kɔnɔna na CEDEAO ma olu yɛrɛ kɔni kun ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ma o papier o yɛrɛ kɔni sɔrɔ fɔlɔ kunu tɛnɛndon janvier kalo tile 29 san 2024 kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔ kolonɛli Asimi Goita ale yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ n'a ka ministre ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔko ministre ni ale bɛ wele ko Aluseni Sanu ale ni Mali kɔkanko ministre Abdoulaye Diop ɲɔgɔn dalajɛ ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u datu kuma caman na ka sabu kɛ maa caman olu yɛrɛ kɔni kun jɔrɔlen don kosɛbɛ ko ni Mali ale yɛrɛ kɔni bolo bɔla CEDEAO bolo ko Mali sɔrɔko o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ cogo di Aluseni Sanu ale yɛrɛ kɔni o yɔrɔ yɛrɛ kɔni timiya diya kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko Mali ka sɔrɔ min ni o yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ka taa kɔkan jamana ninnu yɛrɛ kɔni ka ko o sɔrɔ ko o yɛrɛ kɔni ka dɔgɔ kosɛbɛ ko ka tɛmɛ min o yɛrɛ kɔni bɛ don an ka ba Maliba o kɔnɔna na a ye kuma latigɛ kɛ walasa jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka hakili sigi o yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na ka sabu kɛ ko hali ni Mali ni ale yɛrɛ kɔni bɔla CEDEAO bolo ko o yɛrɛ kɔni tɛna Mali ka sɔrɔ ko o yɛrɛ kɔni dala dɛsɛ CAN 2023 ni ale yɛrɛ kɔni bɛ ka waleya alisa Côte d'Ivoire marabolo kɔnɔna na bi Mali ale ni Burkina olu yɛrɛ kɔni kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ dolontan na nɛgɛ kaɲɛ 17 waati Mali jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɔla ko u ka ɲagali ko o yɛrɛ kɔni yira u y'a yira k'a fɔ ko Mali ale ni Burkina o bɛɛ ye jamana kelen maaw ye o bɛɛ ye marabolo kelen maaw ye ni olu yɛrɛ kɔni bɛ AES jamana o yɛrɛ kɔni fɛ u y'a yira k'a fɔ ni Mali o yɛrɛ kɔni gagnera o kɔrɔ ye ko Burkina o de gagnera ko wa fɛnɛ ko ni Burkina o yɛrɛ kɔni gagnera ko o kɔrɔ b'a yira ko Mali de gagnera ko nin bɛɛ ye jamana kelen maaw ye ko foyi tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ni Mali ni Burkina olu yɛrɛ kɔni bɔla yen nɔ nɛgɛ kaɲɛ 20 waati Maroc ale ni Sud-Afrique olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ dolontan kelen o yɛrɛ kɔni kan an bɛ Ala deli halisa Ala ka dolontan in Ala ka a ɲuman tɛmɛ ka kani in ka a ɲuman tɛmɛ halisa an bɛ to an ka dolontan kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni kun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kani 2023 in a yirala k'a fɔ kunu tɛnɛndon janvier kalo tile 29 san 2024 kɔnɔna na Côte d'Ivoire ale ni Sénégal olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolontan kɛnɛ kan min yɛrɛ kɔni kuma o yɛrɛ kɔni cayala kosɛbɛ ka sabu kɛ maa caman olu yɛrɛ kɔni kun hakili dalen don a kan ko Côte d'Ivoire ale yɛrɛ kɔni kun tɛna se ka Sénégal o yɛrɛ kɔni ci o hokumu kɔnɔna na dolontan in o yɛrɛ kɔni gana kosɛbɛ ni minnu yɛrɛ ni u yɛrɛ kɔni kun ye kelen ko o yɛrɛ kɔni don ɲɔgɔn na o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala tuguni ka na a yɛrɛ kɔni kɛ tiro bi ni Sénégal ale yɛrɛ kɔni tala ni kuru 4 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ni Côte d'Ivoire ale yɛrɛ kɔni tala ni kuru 5 ɲɔgɔn ye Sénégal ale yɛrɛ kɔni bɔla CAN national 2023 ale yɛrɛ kɔni ka so taga o kɔni sigila sen kan
kura dondan yɛrɛ kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba maliba festival olu yɛrɛ kɔni caman olu bɛ ka waleya o ko b'an ka o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ an ka bamakɔ soda ɲare bi segukaw olu fɛ yen nɔ tarata don janvier kalo tile 30 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni segu art ale yɛrɛ kɔni festival o yɛrɛ kɔni dayɛlɛla o y'a yira k'a fɔ ɲinɛta in o yɛrɛ kɔni bɛ a ta ko mugana ma o y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 300 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni ni makɔnɔnen no u ka ɲinɛ segu art o yɛrɛ kɔni festival kɛnɛ kan. te min n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye. Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi o kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye. Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen k'a fɔ ko n ye n ka te san n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Tezuleka ye dɛ Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen f'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye e mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibɛrɛmu Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91 Tezuleka tew ka lagari Tezuleka tew ka mandi o kuma sansa i ka galonbɔne da Mohamedi Bateli di Ras Bateni ale yɛrɛ an ka ba maliba ale chroniqueur ba ye a yirala k'a fɔ kunu tɛnɛn don janvier kalo tile 29 san 2024 kɔnɔna na ko ale yɛrɛ kɔni ka procès kɛla o hukumu kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ procès olu yɛrɛ kɔni kɔlen kɔfɛ ko o yɛrɛ kɔni jaabi ko o yɛrɛ kɔni kan ka bɔ na ala ye marisi kalo tile 5 nata yirana san 2024 kɔnɔna na Sidiki Kuyate ni ale yɛrɛ fɛnɛ yɛrɛ wolo jɛkulu maa dɔ ye ko ale yɛrɛ fɛnɛ ka jaabi o yɛrɛ kɔni kan ka bɔ nin don kofɔta in o yɛrɛ fɛnɛ na marisi kalo tile 5 nata san 2024 na Suala Bayaya ni ale yɛrɛ ye an ka ba maliba o karamɔgɔba ye ni ale yɛrɛ bɛ fanga tigilamɔgɔw olu ka bolo kan ale kun y'a ɲini ka fiɲɛ bɔda o yɛrɛ kɔni ɲini kiri tigilamɔgɔw fɛ nka a yirala k'a fɔ ko kiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ma sɔn o fɔta in ma fɔlɔ nin wagati in na kunnafoniya dɔw olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka munumunu bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ko fɛn min yɛrɛ ye Tata Rose ye ni ale yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ fanga tigilamɔgɔw olu kun kan ani fɛn min ye Fanta Sise ni ale yɛrɛ kɔni ni an ka ba maliba mɔgɔba dɔ ni u kun bilala ɲɔgɔn na ni ale bɛ wele ko Samaseku a yirala k'a fɔ ni maa kofɔta ninnu ko olu yɛrɛ kɔni bilala fanga tigilamɔgɔw fɛ. Fila jɛkulu min ni ale yɛrɛ bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Tapitalew Pilaku a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ni kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni ye kunu tɛnɛn don janvier kalo tile 29 san 2023 kɔnɔna na ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kan kɛnɛ kan jɛkulu in olu yɛrɛ kɔni bɛ ka yamaruya ɲini kɛ k'a sabu kɛ fila maa 25 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni fagala murujankaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Nara marabolo kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni ka jɛkulu ɲɛmaa ni ale bɛ wele ko Musa Diko ale ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko fila cɛ mɔgɔ 25 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni ko ni maa 25 ninnu ko a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni fagala maa dɔw fɛ maa minnu ni an ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka teni kun bɛ ni maa ko fɔta ninnu na ko olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ko kiri o yɛrɛ kɔni ka tigɛ ni maa 25 ka saya la. Wagati damadɔ in na kunnafoniya dɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka boli an ka bɔlɔlɔ siraw sanfɛ a yirala k'a fɔ ko maa dɔw ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka yala an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ka don maaw ka du olu yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko ni maa kofɔta ninnu ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka yala ni mansin dɔ ye mansin min ni u yɛrɛ kɔni bɛ maa joli ta ko o don ka maaw fɛ yen nɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ fɛn min yɛrɛ kɔni waleya k'a fɔ ko o de ye ko olu yɛrɛ kɔni bɛ na maaw ka sukaro ko k'o ta k'o lajɛ a yirala k'a fɔ ni maa kofɔta ninnu ko u yɛrɛ kɔni tɛ dɔkitɛriw ye ko banbagaciw olu yɛrɛ de kɔni don ko ni maa kofɔta ninnu u sera e maa ma bara k'i ka weleli kɛ joona fanga tigilamɔgɔw olu bara ko k'a sabu kɛ ko ni maa kofɔta ninnu bɛ ka joli dɔ ko o yɛrɛ kɛ maa ninnu na joli min ni o yɛrɛ kɔni bɛ wele ko sida joli ko ni a yɛrɛ kɔni kelela ko o yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to e yɛrɛ kɔni bɛ se ka sida ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ hukumu kɔnɔna na a ɲininen don jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la. An bɛ taa an ka
ka jamana kɔrɔnya fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kidalikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ kɔni doli kuntigɛla kidale ale ni Gawo marabolo kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni tilala ka daminɛ tugun o hukumu kɔnɔna na janvier kalo tile 23 ale ni alamusa tɛmɛnen janvier kalo tile 25 kɔnɔna na ko banbagaciw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale kɛ ka ɲɛsin bolimafɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni b'u kun bɔ Gawo ale ni kidali o yɛrɛ kɔni kan o yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔw ma walasa lakana o bɛ se ka sabati ni marabolo kɔnɔna na cogoya min na. An bɛ taa Gawo ale marabolo kɔnɔna na dugudenw olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko banbagaciw olu yɛrɛ kɔni ye bingani wale kɛ olu ka marabolo kɔnɔna na u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Gobe ni ale bɛ Gabero ale yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna na ko banbagaciw u yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale ko o yɛrɛ ka ta ko o ɲɛsin u ka bolimafɛn bolila dɔw yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to nin kari kɔnɔ mɔgɔ ninnu ko mɔgɔ caman olu yɛrɛ kɔni bololafɛnw olu minɛ olu la ko u yɛrɛ tilala tun ka maa dɔw yɛrɛ ko olu yɛrɛ kɔni jogi o marabolo kelen o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tuguni u tilala k'a yira k'a fɔ don kelen tugun masurunya la ko u tilala tuguni ka bingani wale wɛrɛ ta ko o ɲɛsin u ka marabolo fan wɛrɛ fɛnɛ ma halisa ala ka jamana in basigi. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Burɛmkaw olu yɛrɛ kɔni hakilinasigi kɛ k'a yira k'a fɔ an ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni na ko olu yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ k'a sabu kɛ kabi kɛlɛkɛjɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko JTA ko o yɛrɛ kɔni sen donna olu ka marabolo kɔnɔna na ani an ka fanga tigilamɔgɔw ko olu yɛrɛ kɔni ka lakana ko o yɛrɛ kɔni sabatilen don kosɛbɛ ko fɛn min yɛrɛ tɔgɔ ye ko sumaya ko o yɛrɛ kɔni donna olu ka marabolo o kɔnɔna na k'a sabu kɛ an ka fanga tigilamɔgɔw ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wulikajɔ badenba de kɛ ko ani patrouille minnu ni o bɛ ka k'u ka marabolo kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka to olu ka jamana o yɛrɛ kɔni basigi la ni yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya ye ka bɔ Burɛmu ale yɛrɛ kɔni marabolo maaw yɔrɔ. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɔ k'a daminɛ Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan Musa Jara an bɛ a n'a ka denbaya fo yan nɔ fɔ Sɛnɛgalikaw olu fɛ yen nɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Amidu Gindo an bɛ ale fo Côte d'Ivoire marabolo kɔnɔna na ka Côte d'Ivoire lamini bɛɛ lajɛlen fo Amidu Gindo tɔgɔ la aw y'aw sɔgɔlen to an na toujours Mali kunnafoni ale jabarani kan aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ.